Nimwe. Ko chefan walma jumɛn don ni. Bienvenue sur l'espace comment dirais-je. A bɛ fɔ nin ma cogo di? An kɔni fanba bɛ a fɔla de ko fan. Don dɔ la n delila ka n sigi k'o fɛnɛ évaluer. N y'a ye mɔgɔ 180 bɛɛ bɛ a fɔla nin ma de ko fan. K'a sɔrɔ Sisɛ bɛ min lala nin tɛ fan ye dɛ. A bɛ nin da yɔrɔ min na o de ye fan ye. O la an k'a dɔn ko Sisɛ bɛ min la o ye a kili de. I n'a fɔ mɔgɔ fɛnɛ kili t'a la. A bɛ hakɛ to a bɛna fɔ ko ye nin kɛ k'a sɔrɔ kili bɛ mɔgɔ fɛnɛ la. Ɔ Sisɛ bɛ min da nin ye Sisɛ kili de ye. Nka a b'a da yɔrɔ min na o de ye a fan ye. E t'a fɔ k'an ka taa numukɛ ka fan togo la. Voilà, ale bugulen bɛ yɔrɔ min na k'a ka numuya baara kɛ o de ye a ka fan togo ye. Sisɛ fɛnɛ bɛ a bugu yɔrɔ min na k'a kili la o de ye a fan ye. O de la a bɛ fɔ alvéole ma ko fan kili caman de bɛ bila ale kɔnɔ. Sisɛ b'a bugu yɔrɔ min na o bugu yɔrɔ caman de b'a la. O la a bɛ fɔ nin de ma ko Sisɛ kili a tɛ fɔ nin ma bilen ko sɛfan dɛ sɛ kili de don. An t'o dun wa? Ne tagara.